Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Ni ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. Alamɛbaaw ani yantuma a y'aw bisimila aw ka dɔnkibaru kɛnɛ kan na bi kunnafoni bakurubaw la an bɛna kuma ji tɔgɔla don o ɲɛnamayara diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ faso maliba ma to kɔ nin don in ɲɛnamayali la u ye kɛnɛ belebeleba sigi an na kuma o kan bi dɔnkibaru kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen min ye san 35 kɔfɛ min ye kɛlɛba bin don faso maliba kɔnɔna na n'an k'a ma ko vendredi noir a kɛnɛ sigira ni ka tasibila kɛ k'a ɲɛsin banbagatɔw ma an na kuma o kan bi dɔnkibaru kɔnɔ ninnu de ye bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛw bɛ ka fara minnu kan sɔɔni an bɛna walawalalu kɛ a y'aw bisimila dɔnkibaru kɛnɛ kan na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Tibarikala a y'aw bisimila kokura dɔnkibaru kɛnɛ kan na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na an ka jamana premier ministre général de division Abdoulaye Mayiga min ye mars kalo tile 22 san 2026 an ka ɲɔgɔn ye soba la ni o ye CICB ye don min ni o bɛ kɛ tasibila ye ka ɲɛsin ji ma o don o kɛnɛ sigiko 34 o kɛra faso maliba kɔni kɔnɔna na bawuse min taara ɲinɛnta in hukumu kɔnɔna na o de ye ko ji ale kɔni ye damakɛyali o kɔni sun ye fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ an ka jamana gouvernement kuntigi ni o ye général de division Abdoulaye Mayiga ye a ye foli ani waliɲuman dɔ ta ka faso maliba ji baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen kɔni sɛgɛrɛ n'u dɛmɛbaa jɛkulu u ye wulikajɔ min kɔni kɛ ka se ka ji kɔni lana faso maliba fan caman kɔni fɛ kɛmɛ sigi la ko maa 75 k'olu de kɔni b'a la ka ji kɔni sɔrɔ bidonya in na faso maliba kɔni kɔnɔna na nin kɛnɛ belebeleba in kan maa caman kɔni ye dantigɛli kɛ min bɛ tali kɛ madame Sili Wan ni ale ye jamanadenw ka lafasa jɛkulu société civile ale kɔni ka ma ɲɛma dɔ ye a ye kumana waasa ka se ka jira k'a fɔ fɛn min ye faso maliba kɔnɔ wulikajɔ min kɛra jikoya in na a kɔni ye wasakɛ ka fara ale kan min ye dɛmɛbaa jɛkulu olu ka ma ɲɛma ni o ye docteur Korina Freki ye o fana kumana fɔ ka taa se min ye an ka jamana maa min ni ale ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ jiko ani kuranko ma o ministre o kɔni ye dantigɛli kɛ ka jira k'a fɔ ni don min kɔni sigira don min kɔni bɛ kɛ sababu ye ka hakilinajigi kɛ k'a ɲɛsin jamana ale jikoɲɛw ma. Maa minnu binna san 1991 san ni o ye san 1991 wulikajɔ min kɛra an ka jamana kɔnɔna na waasa ka se ka fanga yɛlɛma kɔni kɛ o kɛra sababu ye jamanaden caman bɛ minnu kɔni tora a kuɲɛw la waasa ka se ka tasibila kɛ k'a ɲɛsin u ma kɛnɛ belebeleba kɔni sigira min ye a sigiko 35 o kɔni kɛra maaw fɛ maa minnu ni olu kɛn bɛ ka jɛkulu kɔni sigi ka se ka ni maa minnu kɔni tɛna ka olu kɔni lafasa n'an ko ma ko association pour la défense des victimes de la répression fɛn min ye u kɔni ye nin don in kɔni sugandi k'a kɛ tasibila ye k'a ɲɛsin maaw ma maa minnu kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana sifinnaka minnu bɔra ka muruti fari kɔni da k'a ɲɛsin min ye fanga kɔni mɔ waasa yɛlɛmaw bɛ se ka boloda cogoya min na u ka nin don in ɲɛnamali senfɛ u ye taama kɔni boloda taama min ni a baaraw taara kuncɛ min ye ɲarela martiru olu ka kaburu dɔ kɔni na fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ u ka nin kɛnɛ belebeleba in kan u kunbɛnna an ka jamana ministre fɛ ministre min ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ kɛnɛyako ani buna adamadenya yiriwaw kɔni ma nin kɛnɛ in kan u kɔni ye flɛru kɔni doni ka taa bila maaw kɔni ka kaburu kan maa minnu kɔni tɛna ni don in na don min ni a kɔni kɛra jumadonya fɛ ni maaw k'a ma ko vendredi noir. An bɛ taa Sikasokaw fɛ yen nɔ u ka commune min bɛ ni o kɔni ye Misirikɔrɔ commune ye o ye kɛnɛ sigi kɛnɛ min ni o kɛra tasibila ye k'a ɲɛsin an balakaw kɔni mɔ ni o ye 8 mars ale kɔni hukumu kɔnɔna na fɛn min ye projet min bɛ ni o bɛ wele ko PADEM ale kɔni ye baara dɔ kɔni nun don ka kɛ ni nin donya in kɔni ye min kɔni bɛ tali kɛ bogotigini 50 bɔɲɔgɔnko k'a ɲɛsin olu ma minnu si b'a daminɛ san 12 la ka taa bila san 18 bɔɲɔgɔnko la a kɛkun ye mun ye ka se ka ni bogotigini ninnu ka ni kura fiyɛ u la u bɛ se ka tɛmɛ n'u ka kalanw ye cogoya min na a kɛnɛ kan na min ye u ye hakilina falen-falenw kɔni caman kɛ min kɛnɛ kan u ye u ka jɔrɔnankow ani degun min bɛ u kan u y'a bɛɛ lajɛlen kɔni walawala waasa fɛn min ye fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ u ka degun na cogoya min na kɛnɛ in kan fɛn min ye a kɔni jirala k'a fɔ musoba caman nana ni ka kuma u yɛrɛw kan u ye degun ni tɔɔrɔ min kɔni sɔrɔ u ka tɛmɛnenw kɔni na ka se ka o ɲɛfɔ bi musolakaw ye u bɛ se ka misaliya ta u kan cogoya min na ni ka dɔ fara u ka cɛsiriw kan.
An bi taa mɔptikaw fɛ yen nɔ la faamuyali kɛnɛ belebeleba sigira ka ɲɛsin musolaka 230 bɔɲɔgɔnko ma minnu kɔni ye dɛsɛbaatɔw fɔɔ ka taa se maa minnu ni u bɔra u sigiyɔrɔw la ka na u kun kalifa min ye sokurakaw kɔni fɛ yen nɔ fɛn min ye u kalanna fɛnna fɛn min gɛrɛntɛn ani tɔɔrɔ jugu min bɛ ta ka maanifinw kɔni sɛgɛrɛ n'an ko ma ko violence basée sur le genre u y'u kalan o taabolo kɔni na waasa fɛn minnu bɛ yen ni maaw kɔni bɛ u da de u ka se ka o kuma ninnu ka se ka damaga u la ni ka se ka kibara jɔnjɔn kɔni di ni musolakaw mɔ u bɛ se k'u ka hakɛw dɔn cogoya min na nin kɛnɛ in kan u tilala ka minɛn kɔni tila u ni ɲɔgɔn cɛ minɛn minnu bɛ tali kɛ saniya minɛnw na ani u ka kalo labɔ minɛnw a bɛɛ lajɛlen kɔni dɛmɛ kɛra ka ɲɛsin u mɔ fɛn min ye a kɛnɛ kana na maa minnu fana bɛ yen ni olu kɔni ye dudɛmɛdenw ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye dɛmɛ sɔrɔ nin kɛnɛ in kana na fɛn min ye ala ni civil protection and humanitarian aid kɔni sababuya la marisikalo tile 22 o ye don ye don min ni a sɔnnɔbilalen don diɲɛ kɔnɔ k'a kɛ tasibila ye ka ɲɛsin ji koɲaw kɔni ma ji ale de ye ɲɛnamaya fɛn bɛɛ lajɛlen ye kɛnɛya baloko basigi nin bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ sɔrɔ ji ale de kɔni sababuya la ni ji tɛ yen fɛn min ye dugu ale kɔni bɛ yobo yaba kɛnɛyaw bɛ tiɲɛ fɛn min ye buna adamadenw ka hakɛw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ tiɲɛ faso maliba kɔnɔna na jiko a kɔni gɛlɛya bɛ fan caman kɔni fɛ maa caman bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la npogotigiw ani musolakaw ni jiko gɛlɛya nana maa minnu bɛ a gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ sɔrɔ o ye musolakaw ni npogotigiw kɔni ye fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ ko ji tɛ faamuya fɛn ye ji ye bɛɛ lajɛlen ka hakɛ de ye hakɛ fɔlɔfɔlɔ o bɛ tali kɛ ji ale kɔni sɔrɔli la o ye jamanaden bɛɛ lajɛlen kɔni ka hakɛ ye fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ wulikajɔw kɔni caman kɔni kɛra waasa maaw bɛ se ka jiw sɔrɔ cogoya min na ɲinanta in na babuse min tara o de ye ji fɛn min ye buna adamadenw ka damakɛɲɛli o hakɛ don fɛn min ye nin wulikajɔ belebeleba in ni kɔni kɛra an ka jamana kɔni kɔnɔna na waasa buna adamadenw olu bɛ se ka ji sɔrɔ cogoya min na kura rujiw olu kɔni ye wulikajɔw kɔni kɛ ni ka fɛɛrɛ dɔw kɔni boloda waasa maaw bɛ se ka ji sɔrɔ cogoya min na u bɛ se ka ŋunafa cogoya min na u ni an ka jamana minisiriso min bɛ yen ni o ɲɛsin bɛ buna adamadenw ka kɛnɛya ani yiriwa koɲɛw kɔni ma olu bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka baaraw kɔni boloda baara min bɛ kɛ sababuya ye ka se ka nɔgɔya da lase jamanadenw ma ji koɲɛw la an ka jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana ale kibaruyaw la an b'a daminɛ kiba ale kibaruyaw la fɛn min buna adamadenya dɛmɛ ko o kɔni taamadenw kɔni wulila ni ka se kibankaw kɔni fɛ yen nɔ min ye balo ani fura fɔɔ ka taa se min ye panow ani fɛn caman kɔni ma ko olu kɔni sera ka don min ye kiban ale kɔni kɔnɔna na min bɛna kɛ sababuya ye ka maaw kɔni dɛmɛ maa minnu ni olu kɔni bɛ degun na nin waati in na diɲɛ tɔnba ONU olu kɔni ka jateminɛ dɔ kɔni bɔra ka bin min kɔni kɔnɔna na a yera k'a fɔ fɛn min ye ko denmisɛnnin maa 4 n'a kunkanfɛn minnu si ma san 5 bɔɲɔgɔnko bɔ ko olu de kɔni fatura san 2024 kɔni kɔnɔna na k'a sababuya kɛ baloko juguya ye ko saya min ni a kɔni bɛ se ka bali maanifinw kɔni fɛ nka fɛn min ye ko o kɔni kɛra k'a sababuya kɛ kɛlɛ ani basigibaliyaw ye ani diɲɛ dɛmɛ minnu bɛ di olu kɔni sumayali senfɛ nansarala kɛlɛyatɔ ni o ye union européenne ye olu kɔni ye a jira k'a fɔ ko min ye buna adamadenya dɛmɛ o kɔni k'u bɛna o kɔni ta ka moyen nɔdenya sɛgɛrɛ an bɛ waati min na ko sisan min ye euro wari miliyɔn 458 bɔɲɔgɔnko k'u bɛna o de kɔni ta ka jamanaw kɔni sɛgɛrɛ jamana minnu bɛ basigibaliya kɔnɔ nin waati in na Palestine Syrie ka taa se Liban a n'a ɲɔgɔnnaw ma an lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kunnafoniya minnu tun bɛ an bolo buna adamadenya ni yiriwa radio so HDFM sanfɛ o de tun ye ninnu ye a y'aw sɔgɔlen to an na ni Alahu Taala sɔnna ma a tɛna fɔ aw jigi bɔ a laseraw ma balimakɛ n'aw denkɛ Idirisa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salim Jara ye a k'an bɛɛ waati wɛrɛw la
aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na.